Salam alaikum an balma maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada balimakɛnaw denkɛ don Amara Sila jury chercheur ka foli d'an ka kutubu n'an ka waliw ma Cheikh Sufi Lasana Kane belebele a bɛ Segu a tɛ taa a tɛ maa ci mɛn ko o ko n'a gɛlɛyara Maliko la a wuli bɛ kɛ ka sɛgɛrɛ balimaw bi ye samedi 3 mai 2025 an bɛna don an ka vidéo kɔnɔ ko bɛɛ k'i kulomajɔ bi vidéo c'est très important a nafa ka bon kojugu Balmao, l'heure est grave. Parti politique ou bora ka meeting belebele bak mboloda palais de la culture là. Balmao ka ben bi samedi don 14h wakati. Balmao anya ye yani ka kon meeting yen mau bora intimidation jara. Munu ka nga meeting ke balmao ou ye meeting soro par la voie légale. Ka autorisation sur le palais kɔnɔna la ka palais de la culture ta balimaw ni meeting un tɛ se ka bɔ i b'a ye palais fɔlɔ de tun b'i ban balimaw ka yamaruya di meeting ka kɛ mais palais ye yamaruya di yɔrɔ la ka palais ka directeur fo a y'a ka responsabilité ta a ma manifestant c'est-à-dire minnu ka kan ka na meeting kɛ a m'u jɛ palais la a folen don o la balimaw o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye après kunu sufɛ jeune dɔw bɔra kuma caman fɔ a dɔw la bagabagaw b'a la k'a yira k'a fɔ meeting olu tɛna jɛ n'a ye meeting balimaw u ye kuma caman ta lagosi kuma caman k'a kɛ ka meeting sɛgɛrɛ balimaw ka tila k'u ye meeting yɛrɛ don u dɔw tilala ka bɔ tuguni alors que an bɛɛ y'a ye i b'a ye k'a fɔ bi minnu b'u yɛrɛ kɛ transition lafasabaw ye balimaw y'u ka meeting cérémonie fɛn fɛn ka d'u ye u y'a kɛ nin wagati laban in na maa ma wuli k'a empêcher mais ninnu ta la an ye dɔw bɔlen ka ɲini ka sabotage kɛ k'a empêcher mais parti politique m'u ta u dusu fɛ u y'u bolo d'u dusu la u ka o yɔrɔ diyara ne ye n bɛ u fo la balimaw an sera niveau dɔ ma fɔ an ka tiɲɛ dɔ fɔ balimaw en réalité parti politique tiɲɛ ka fɔ n balimaw u munna balimaw ni aw hakili b'a la a b'a ye an ye ko baden kɛ an ma sara parti politique la an balimaw ma kuma ni maaw hakili b'a la n balimaw an ye constitution falen an parti politique ninnu ɲɛna n balimaw ma meeting kɛ k'u ka opposition yira balimaw an bɔra CEDEAO la ni parti politique ninnu ɲɛna n balimaw u ma meeting kɛ k'a empêcher ni maaw hakili b'a la normalement n'i bɛ bɔ nin tɔnba ninnu na a bɛ kɛ à la suite d'un référendum mais référendum ma kɛ n balimaw an bɔra CEDEAO la parti politique ninnu u ma mankan kɛ u y'u dabi balimaw i b'a ye k'a fɔ an ye transition an y'a reporter parti politique ninnu u ma mankan kɛ balimaw an ye réforme ni koba baden kɛ k'an ka partenaires changer ka farasi gɛn ka MINUSMA gɛn ka Barkhane ni Takuba ninnu ka ninnu bɛɛ gɛn parti politique ninnu u ma mankan kɛ u y'u da de parce que quelque part ils ont aussi leur part de responsabilité dans ce qui s'est passé parce que i bɛ k'a ka temps na u kun ka kan ka tiɲɛ min fɔ i bɛ k'a ye u ma se k'o fɔ donc u ye o assumer k'u da de fɛn baden kan mais mun de nana kɛ sababu ye ka parti politique lawuli balimaw fɔ an ka tiɲɛ dɔ fana fɔ dɛ fɛn tɛ digi cɛ kɔnɔba la mais kana ta kɔnɔ la balimaw o de kɛra sababu ye an y'a ye dɔw b'a la ko ka parti politique ci k'a yɛrɛ kɛ balimaw an y'a ye u ka charte a demandera projet de loi taara ko k'a abroger balimaw diyagoya u bɛ kuma o la parce que u ka survie o de bɛ en jeu bon ne bɛ ɲininkali kɛ mali bɛ degun min kɔnɔna la bi an bɛ situation économique min kɔnɔna la est ce que parti politique de nɔ don balimaw bɛ yen est ce que i y'a faamu an bɛ ka koba caman kɛ an ka jamana kɔnɔ est ce que parti politique u y'an bali ka kɛ yan u y'an bali ka jumɛn kɛ o de ye problème ye balimaw ni maaw hakili b'a la a fɔra ko docteur Choguel Kokala Mayiga k'o de dɛsɛlen bɛ ka nin parti politique ninnu fara ɲɔgɔn kan ɔ docteur Choguel Kokala Mayiga taara est ce que nin parti politique ninnu u ni fanga u ye ɲɔgɔn kan fɔ a ko bɛ cogo di bi donc balimaw an sera yɔrɔ dɔ ma an ka tiɲɛ fɔ jɔn de ye fanga don parti politique ninnu na bi o de la ni anw ɲɛ bɛ bi n'u b'u jo kan u bɛ ka manifestation kɛ k'u ka hakɛ ɲini an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an tɛ se ka jigin u la dɛ a fɔra ko parti politique ka baara ye fanga ɲini de a b'an ka constitution kɔnɔ a dun yirala k'a fɔ ko ɲinan san 2025 ko élection bɛ ka kɛ bon ni parti politique ɲɛ tɛ élection a fɔra k'a bɛ ka kɛ mais u ɲɛ tɛ sira la sira min b'a yira a bɛna kɛ nin date la a bɛna kɛ nin don in na
cɛ n balimaw o bɛ o siran o bɛ o jɔrɔ parce que anw ka sariya yɛrɛ de y'a fɔ ko parti politique ka baara ye fanga ɲini a bɛ kɛ sariya kɔnɔ a fanga dir'u ma constitution kura min bɛ an bolo an balimaw ni o fanga dira u ma o b'a yira anw yɛrɛ de parti politique renforcer an ye référendum min kɛ balimaw n'a ma ɲɛ k'anw y'an bolonɔ bila gafe min na est ce que balimaw ni maa wulila k'o gafe lafasa ka wuli k'a fɔ ko o gafe in o ye sariya min di o sariya ninnu a ka bato a ka respecter balimaw jigin tɛ se ka kɛ parti politique la dɛ o de la i b'a ye parti politique aujourd'hui on peut pas les accuser u y'an to imaginez u y'u da de kun mun kabiri IBK binna donc an bɛ u fo o yɔrɔ la yɔrɔ dɔ fana bɛ yen balimaw i b'a ye k'a fɔ adamaden i bɛ muɲu ka se degré dɔ de ma n'a sera niveau dɔ ma n balimaw i fana b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ ka kɛ a bɛ k'i tɔɔrɔ parti politique taara palais kɔnɔ anw m'a mɛn k'u bɛ ka violence kuma fɔ an m'a mɛn k'u bɛna ɲini ka fanga déstabiliser an m'a mɛn k'u bɛna gouvernement ɲini k'a gɛn violence kɛlɛ an m'a mɛn u ka propos la ne m'a mɛn u ka propos la u ka déclaration m'a mɛn a la mais n balimaw kan'a ye ko maa dɔw bɛ bɔ ka taa olu bali ne b'a fɔ État ye vraiment maa minnu ye nin waleya kɛ k'a ɲini k'u bɛ parti politique bali u ka baara la n balimaw État k'i autosaisir dossier in na responsabilité ka situer parce que n balimaw bi nous sommes dans un état de droit o kɔrɔ ye un état soumis à la règle de droit tɛ foyi kɛ ni sariya cadre kɔnɔna tɛ donc o b'a yira k'a fɔ parti politique u ye sariya bato sinon wagati dɔ la u kun y'a da k'u bɛ meeting kɛ palais kɔnɔ o ma autorisation sɔrɔ u m'a ko bila mais n'i y'a ye u sera k'a kɛ sen na c'est que u y'a autorisation de sɔrɔ an balimaw an kana jamana kɛ c'est-à-dire dɔw bɛ autorisation ɲini a bɛ d'olu ma ni dɔw y'a ɲini n balimaw sigi bɛ kɛ k'a lajɛ dɔw bɛ taa olu fana ta tiɲɛ normalement jeune minnu bɔra bi k'u bɛ taa meeting in bali balimaw jeune ninnu an kana ɲɔgɔn nɛgɛ c'est-à-dire fɛɛrɛ kun kan ka kɛ k'olu de empêcher u kun kana don palais yɛrɛ kɔnɔ parce que ninnu olu de y'a yira k'u bɛ taa u ta kɛ mais o si kana kɛ problème ye problème bɛ yɔrɔ min sisan o de la an y'a fɔ n'an kana mɔgɔw sous-estimer balimaw mɔgɔ caman tun bɛ kuma la ko parti politique jamatu ko u tɛ se ka mɔgɔ labɔ a bɛ taa donna tan force cɛ anw ye fɛn min ye bi balimaw kulonkɛ ka bɔ jama bɔra bilahi jama bɔra n kɔni t'a dɔn ni jama in bɛɛ bɔra parti politique de kɔ wa mais balimaw en réalité an ye maa min ye parti politique kɔni ye jama yɛrɛ ni force min man kan ka négliger maaw ka kelen faamu anw M5 anw ma participer a la M5 ma participer ne yɛrɛ ne ma taa a kɛnɛ kan parce que n balimaw i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ don gouvernement anw n'u tɛ ka ɲɔgɔn faamu mais anw fana tɛna bɔ k'an bɛ u kɛlɛ maaw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na non anw t'o kɛ est ce que vous voyez anw t'o kɛ i ye fanga min dɛmɛ ka na n balimaw i t'o fanga kɛlɛ donc i b'a ye k'a fɔ o de la mɔgɔ caman m'an ye a kɛnɛ kan dɔw bɛ ɲininkali la ko pourquoi ne ma taa a kɛnɛ kan parce que M5 y'a yira est ce que i y'a faamu ale tɛ taa a kɛnɛ kan mais M5 là chacun est libre parti politique dɔw ɲɛmɔgɔw tun bɛ M5 là an ye olu dɔw ye a kɛnɛw kan est ce que vous voyez mais moi personnellement je maintiens vraiment aux déclarations du M5 RFP donc o de siratigɛ la n balimaw parti politique ye nin jama min bɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka commencer k'a ɲini kun jumɛn na nin jama bɔra n balimaw n'i y'a ta k'a lajɛ docteur Choguel Kokala Mayiga a y'o de fɔ ko discours patriotique ça peut tenir 1 an 2 ans mais sur la durée c'est l'économie qui tient balimaw ni maaw tɛ fɛ maa ka bɔ parti politique kɔ maaw tɛ fɛ jama ka b'u kɔ balimaw anw kan ka baara de kɛ situation économique ka redresser n'an ye situation économique redresser dun ka fa ka sabati baara bɛ ka sɔrɔ jeunes ka chômage bɛ ka kɛlɛ balimaw gɛlɛya tɛ yen a ka ca ala nin kira fɛ balimaw i b'a ye maaw tɛ parti politique lamɛn mais bi n'i y'a ye maaw bɛ parti politique lamɛn balimaw en réalité sur le plan économique ça ne va pas o de la maaw bɛ parti politique lamɛn n'a ye maaw bɛ parti politique lamɛn balimaw en réalité balimaw tiɲɛ k'a fɔ sariya dɔ tun bɛ u bolo constitution kɔnɔ constitution y'u yamaruya ka sariya k'a lafasa balimaw n'u bɔra o la tiɲɛ la u ka bɔkun a bɛ faamu a bɛ kɛ bɔkun légitime ye ne tɛ se ka parti politique kɛlɛ tant que u bɛ nin sira in kan non ne tɛ se k'u kɛlɛ u ka dissolution n'u bɛ k'o kɛlɛ kɛ ne tɛ se k'u kɛlɛ balimaw n'u bɛ ka demander ka élection kɛ ne tɛ se k'u kɛlɛ o y'u ka hakɛ de ye c'est à dire nin y'u sigikun de ye u sigikun de ye nin donc le fait u ka jama cayara a ye bɛɛ dabali ban o de la an k'a lajɛ
à réduire les frustrations au sein de la société. Ou quoi que Choguel y a problème, et qu'on Choguel tara, que classe politique n'est pas en train de Choguel tara, classe politique n'est pas en train de climat apaisé, ou bien apaisé. Donc, on reste là. Balmo, on a baraque, c'est-à-dire, on a économie solide bâtie. Balmo, industrialisation, on a baraque, balmo, baila malika, transformation. On a baraque, balmo. D'où on a sabati, on a baraque, Sénéka, Yiriwa, on a baraque, balmo. Et nous, Djegamara, on est Djegamene, on a Yiriwa. Balmo, Mali a condition de vie à améliorer. Balmo, no kera, fango, fangama no kera, ni quoi, sans jamanga fangala, moi, te problème d'où alors. Il y a une élection, il y a un peuple qui vote qui ici. Mais le problème est moi, bi, on est au Tchèque. Femme Jorobene Amara Silala, Amega politique de survie armement Mignani, Namega Nindaka, est-ce qu'un économie me s'aille tout mon corps? Est-ce qu'un économie me s'aille tout mon corps? Car armement sanga sang, Balmo, est-ce qu'un économie me s'aille tout mon corps? Moussa Traoré a quête dans le temps. Or là, on a économie bâtie pour qu'on continue à quelqu'un ensemble. L'armée doit monter en puissance avec l'économie. L'économie et l'armée doivent monter en puissance ensemble. Ni d'autres avec une puissance déséquilibrée. En même temps, dans Willa, nous avons une polémique. Il va y avoir activité dans Willa. Tani na do parce que a eu mobilisé soro. Moi me esia fa mon nogosoka no e katkati soro te dans na ya la quoi. Au lieu de Willa waya es présent. Mandat diruma 5 ans mais aita AS taxi jumain aita AS taxi tagale a taxi kelentin ka 5 ans di AS présent aita AS taxi tagale politique intérieure no ka sura bala kanganda do yonga politique intérieure la nga élection ke tuko na bala aita AS taxi tagale AS sigilembe kuluni sabareka défense diplomatie ani économie donc il va être fort activiste tanina do Bolmo, soutien de dernière minute, opportuniste. Au lieu de Nana Kana, Nini Akilna Nini Waliaï, est-ce qu'il y a femme qui a commencé à véhiculer? Bolmo, ni Mao Agli Bala, la dame est là au lieu de là. Et à trois boto flemono, ni Mao Agli Bala, AS Kono, mon authentique Europe. Pourquoi Bolmo authentique Europe? Et AS là, ni Mali Kelenten. Mali, nous avons un président militaire, un premier ministre militaire et un président du CNT militaire. Oh, Ougata Djamana to takalaje, est-ce que abetia? Aïta Burkina takaleo. Burkina Mouna, ou ta foko AES ko ka begeti. Aïta Burkina, ni président est militaire. Est-ce que premier ministre est militaire? Est-ce que assemblée président est militaire? Aïta Burkina takale. Aïta Niger takale, ni président est militaire. Est-ce que premier ministre est militaire? Est-ce que CNT est militaire? Aïta takale. On pourquoi ta foko AES la ko lu begekele. Donc ni min kadi aw yabe wili ko AES. Ton masiko ore la Choguel ton initiative de boula wakati mina. Iba e ka fo AES a ton créera docteur Choguel Kokala maika a initiative a bora au bureau de kono. Burkina premier ministre n'allait a fait. On a ko ka fédération ngale ko ka confédération. Choguel sirana ni oro di hen. Nan grina ka ke fédération anga jamana o mbalmo o ka politique intérieure ou tikele. Anga peuple ou ma ñongo famu nga c'est degré d'oma ni alama janga avec un problème vers la fin. Moro Keita nous fédération et c'est amanya. En confédération na on be ka yé ko do be ke andro be giringa fo koko ke alors que angel inter confédération na wala. Ni am confédération sigi kan e bula charia de bula am confédéré am fara ñongo nga domaine do de la domaine charia de haut fort mais politique intérieure au domaine nuna. Élection au domaine nuna. Ka mandat du président au domaine nuna. Bekata vérifier à ce ka so. Balmo ore nanani ni président ni problème. Abanga constitution non, c'est très clair. Le président de la République, Mbolmo, il est à la suite d'une élection. Élection n'est pas président de la République. Élection n'est pas caille. Il faut une investiture. Donc, il a commencé à faire le président de la République. Nous avons fait une activité qui est à Barak, qui est là. Est-ce que vous voyez, au lieu de la campagne, vous voyez que Kemin Kama Bebado, Nadagado, Bebado Tassakodo, Bebado Tuminikodo. Puis nous avons est-ce qu'il y a famille? Grâce à transition qu'on a là, il va être café au loup en une avant la transition. Bi out de boka ou de donner fort. Balmo, mais il faudront, c'est-à-dire, faut une autorité.
mɔgɔw bɛ ka bɔli min kɛ u kana minimisi u k'a lajɛ ka sigi ka fɔ kɛ u k'a lajɛ ka hakiliw fara ɲɔgɔn u k'a lajɛ parti politique n'u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na hakilina la ne bolo o de ye nin solution sinon situation bɛ ka taa cogo min na c'est pas bon tension sociale balimaw a bɛ ka monter n bɛ kuma dɔ f'i ye n'an ma économie baara kɛ balimaw parti politique k'u da de bi sini ni ala ni kira cɛ donna